Whereas nema foi famia sa shokula anga dem sen la shok be fere de su ko shok me to binin ko kole ko tiga ka soro ka sosi jaba sosi ka sa valanina duma ka fronto ningala ni so ma eben formula yo ngel na ko hola ne temene la sa ne shora na ne fo ni mi yere yenye matima de iye wali fana yenye matima parce abi kono de kunne ko fle ni ne fudro ne na fongo andere na nga showari sara utena kai fona kele sa de aiwa uma ke kele mi ko ni ko ni baye showara na yani ki nye chama ki kodo iba fodo shotigi ne ba ibi se akemi ngorofo mbodima ibe war bla tabalika ne keme fla bla ne na bina ndo shola to ke ya fona ki bana shosana de mo yele bla shosana plote mun antena sa yedra ka soro moni mi to bra soro tal mo do no fona mo to ko chene den mo e ka chorba e moni ndi ntomi songo madi sugaro songo madi eni ala na krache ni jama bade nga moni sugaro bina ni no be mun nyaola e ba fuko sugaro makala kumuma bo ko makala moni ni akida kono do ba fuko ali srada la moni firelaw onuka moni kadinai o me awre magla na madla o jo agla anya barakela de adla me na badla il faut ka na o siga to barakela bulonu la question ma bodo ni la question da falendira moni ko ni jay fen fo sugoro ni kumuye ni kumuni sugoro ma moni labo andira tese kami iko ko moni jija funa aji fena ka ja ka faroka o ta to jugo ya o moni dule ni kai odo be mo ko kono la jo na o mo abe mi hal ni sugoro makala wa moni mane la jone tara shosa war jangata shotki ga war da ma nya juruta de jamananya majo nang kurana metani sebe mafauzu billahi minash shaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim badare traure aywa metani kuna fulga fuyin aywa gafe folombe abi ale esori anga faso baka gafe ale ko chugodi soma daina ako je wor bomba no bank mondiale ko anyemo do ni kolonialisme gota ye nyanye bamako kuluba pharmacie rola ibaye ka foko nyonye mbola hakiliya bo dikan membe talike gelambe jamana kono sisa no musa ko geleaye o bank mondiale barakela olu ni aka jamana nyemgo fana masalla o tableau no kan akeme so be ka gelamu la se sigdra mako mako nyasira uma o kuma kera ni tableau no bala gele kan o gelab siga wuli ka bu no chugumina dasira o fana ma fasiliba semetia ka foko bank mondiale ye foko afle doke ka yira ka foko bina jamana deme o membe talike anka musa ka sira no misika singoroma do chugumina bono la fero bisika sabati chugumina dunga faka sira sabati o ku bina o bara ndo sabati o hukumu kono ne bayi ka foko anga kuranku gele o ku bina demendo tabuluma o sene ani bagamara fana yaguba siraw o demebina do ulu fana ma ayira saka foko bara kuraw bisika sigi senga chugumina fanda ara fana misaka kala chugumina ko bara bulu da kuma ba chama be no ina fon no nyesimbina ke o tabulu nunuma pasiriba semecha ka foko foka flemin kera oko chamanche fa nyamgo kuluna simi gwetai ya moradi ka foko jengarani o foka flen nuye o bara to na ke mungi sisa udi ka seka ferende wolutige munu ma to foka flen munu kelendo wolu seka lawaleya chugumina o mimbi talike na fulu kasabi mi no ka sekanga seka do adafe pasiri ba sementia ka foko na fulu kasabi kon da ko sika pokusube o mimbi talike bank mondial bina mindo ne bara no sirafe ka sekanga jamana deme fasiri ba sementia ka foko akoni misike so weka atu tasuma chama menene do luka sika fara esoka kumodo ala sabu mangani ala ka jamana nyama jo andre traura me boy sor kon na la metani le stage ku chugudi ko malni burkina ni niger be wulika jowla wasamba to usake jamana ba kilenye chugomina o ibaye ka foko kabi wati dobo ni jamana no be je ka barala fo o mamme kuswe uye
a jira k'a fɔ k'u bɔra CEDEAO kɔnɔ k'u kɛr'u damata kulu ye n'o ye Alliance des États du Sahel ye o hakilila min taara k'u b'a la ka hakilijagabɔw fana tɔ sinsin ka taa fɛ min b'a to u bɛ se ka kɛ jamanaba kelen cogo min na n'a wele ko confédération o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ u ka kundennaw bɛ kɛ kelen ye u ka taabolow bɛ kelen ye u bɛ ɲɔgɔn ka gɛlɛyaw kunbɛn ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn ka gɛlɛyaw la ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn ka hɛrɛw la k'u ka hɛrɛw tila u ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ min b'a to u bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo min na ka se ka nafasɔrɔ siraw yakubaya ko o hakilijagabɔ min bɛ sen na ko caman kɛra a la ka kɛ ni fasiriba ka ɲɛfɔliw ye k'i b'a ye k'a fɔ ko minisiriw ye lajɛrɛba dɔ kɛ kɔsa in na ko u ye gulomaba dɔw turu ni ka u sinsin i b'a ye k'a fɔ waati nata ninnu na fasiriba ka fɔ la ko a bɛ sira min kan ko a tɛna mɛn ni min bɛ tali kɛ hakilila ninnu ni olu ma sabati a sɛbɛntiyara fana k'a fɔ ko Musa Faki Mahamat ni ale ye farafinna ka keleyan tɔnba ka baarakɛkulu ɲɛmɔgɔba ye k'ale a sɛbɛntiya k'a fɔ ko farafinna ka keleyan tɔnba ka lajɛrɛba ta ko besɔni 7 sen fɛ ko fɛɛrɛ ma se ka sɔrɔ jɔnjɔn ka se ka fanga dafiri walew kunbɛn ko farafinna ka keleyan tɔnba ma se ka o fɛɛrɛ jɔnjɔn sigi sen kan o de kama i b'a ye k'a fɔ ko fanga dafiri walew halisa olu b'a la ka kɛ farafinna kɔnɔ dɔw kɛra kɔsa in na i b'a ye k'a fɔ Mali kɔnɔ Burukina Niger ani fo ka taa se Laginɛ min bɛ tali kɛ fanga dafiri wale kelen dɔw kɛra Gabon i b'a ye o kɔni kɛra fɛn ye min ye Union Africaine ko ɲɛnabɔ kulu ɲɛmɔgɔba Musa Faki Mahamat ka ale nisɔngoya kosɛbɛ a y'a ɲini k'a fɔ fɛɛrɛ jɔnjɔn dɔw ka tigɛ fanga dafiri wale ninnu na farafinna kɔnɔ le sage ka kumaw don ala ka sababu ɲuman k'an ye André Traoré an bɛ sage bila an bɛ taa ni indépendant ye ale fana ko cogo di a ko mɔgɔ minnu ni u kun bilara sariya tigilamɔgɔw ka kɔlɔsimina bolo kan ka sababu kɛ ko jalaki bilen don kan k'a fɔ k'u ye yuruguyurugu ni ko caman bamayɛlɛma faso ka baarakɛlaw tali ɲɔgɔn dan labɛn hukumu kɔnɔna na n'o ye concours d'entrée à la fonction publique ye o min kɛra ɲina i b'a ye k'a fɔ ko maa kɔfɔlen ninnu donna minna ka don kaso la kunungo a yirala k'a fɔ ko maaba caman don minnu bɛ baarakɛlaw ka minisiriso kɔnɔ minisiri yɛrɛ nagakɔrɔ mɔgɔ caman b'a la a ka chef de cabinet ani fo ka taa se a ka conseil technique dɔw ni a ka chargé de mission bɛɛ lajɛlen olu minɛna a ko senfɛ fasiriba sɛbɛntiya k'a fɔ ko baraki dɔ taara février kalo tile 5 tɛmɛnen k'a jira k'a fɔ ko ɲɔgɔndan in ko a bɔra ma ko sɛgɛn bɛna kɛ a kan waati wɛrɛw nka ko tɔgɔ sɛbɛn kura tɛ kɛ minnu y'u tɔgɔ sɛbɛn n'o ye mɔgɔ 74 ye ko olu mɔgɔ kelen ninnu de bi ta ka taa ɲɔgɔndan in kɛ marabolo 6 kɔnɔ mɔgɔ minnu kan ka taa o ye mɔgɔ 1,489 bɔɲɔgɔnko ye fasiriba sɛbɛntiya sa k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛla o sɛgɛsɛgɛliw de kɛra sababu ye ni nin maa kɔfɔlen ninnu minɛna mɔgɔ 11 bɔɲɔgɔnko ko u kun welela pôle économique mɔgɔw fɛ ko u sɛgɛsɛgɛ olu taara ka u bila u bolokɔrɔ n'o ye garde à vue ye ka waati dɔ kɛ o kɔfɛ min tali kɛ maa kɔfɔlen ninnu bilara ka taa kaso la kunungo kiiritigɛlaw ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ musow b'a la cɛw b'a la olu musolakaw olu taara bole ko cɛlakaw olu kɔni taara kasobonba la Bamako i b'a ye k'a fɔ ko ni sɛgɛsɛgɛli minnu filɛ nin ye senata fasiriba sɛbɛntiya k'a fɔ ko a bɛ don kadara min kɔnɔna na o de ye yuruguyurugu ani ko bamayɛlɛma ni sonyɛni o kɛlɛli ye ka bɔ an ka jamana kɔnɔ indépendant ale ka kumaw don ala ka ɲa ka d'an ma an bɛ bɔ indépendant kɔnɔ an bɛ taa ni histoire de Bamako ye ale fana ye mun fɔ André a ko Banjugu Traoré ni ale ye wajulu silamɛ wajulikɛla ye ale Traoré o fana wajulukɛla dɔ ye awɔ alimami don alimami dɔ de don alimami ni wajulikɛla tɛ kelen ye ayiwa a bɛ a ye dɔw bɛ wajulu kɛ o tɛ alimami ye dɛ
dɔw bɛ wajulu ko tɛ alimami ya in fɛnɛ wajulu kɛra bɛɛ ta ye dɛ ayiwa an b'a fɔ cogo di alimami o do la awɔ o do ok Banjugu Traoré baasi t'a la Banjugu Traoré ko ale minɛna ka don kaso la ka sababu kɛ ko janvier kalo tile 4 tɛmɛnen ka sababu k'a ye kuma dɔw fɔ minnu bɛ se ka mɔgɔw lamuruti ka murutili fari da ko jamana ka kunbilenna dɔw fana k'a ye dankari k'o la n'o ye crédit de l'État ye n'o minɛnen don k'a don kaso la o hukumu ninnu kɔnɔ a ka kiriko kan ka kɛ mars kalo nata ye ka kɔn ɲɛ a ka sɔrɔnadonbaw ye a ɲini k'a fɔ ko a fiɲɛbɔda ka di a ma n'a ka kiiridenw cɛ ni o ye liberté provisoire ye kolon ko sariya y'o sɛgɛsɛgɛ u ma sɔn o ma o y'a jira k'a fɔ ko maa kofɔlen a bɛ to kaso la fo ka se a ka kiiri waati ninnu ma ni kiiri kɛra ni a nɔma ye a la denw ma ko a bɛ nɔ bila nka n'a nɔ yera a la a jalakelen ninnu min na ni dalilu sɔrɔ olu la o bɛ se ka sababu ye k'a to a ka ɲagi ka kɛ ni sariya ye a sɛbɛntiyalen don a fana k'a fɔ ko jalakɔrɔji musolaka dɔ tununnen don funange npogotigi don min ni a si bɛ san 24 bɔɲɔgɔnko la fasiriba y'a sɛbɛntiya k'a fɔ jalakɔrɔji ko minɛ tuka de don ko a kun taara kɔɲɔ dɔ de la Kalaban nɛgɛ kanɲɛ 15 waati février kalo tile 18 tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ ko maa kofɔlen moto taxi de ta ko a bɛ taa a ka so ko kabi sisan ɲɛ foyi ma sɔrɔ a ko la a tɔgɔ ko Ayisa Kansayi la ka fɔ denbaya ye kibaruya di k'a fɔ ko maa kofɔlen tunnen n'o la kabi kɔɲɔ don fɔ sisan o ma kibaruya jɔnjɔn foyi sɔrɔ a la ko a fɔ n'i ye moto taxi ta k'a bɛ taa so ko a ka nɛgɛjuru sira fana a tɛ sɔrɔ o fɛ k'u taara kibaruya jɔnjɔn foyi sɔrɔ o de kama u y'u wele fana da k'a fɔ ko ni mɔgɔw ka dɛmɛ don u ma minnu mana kibaru sɔrɔ asan Kansayi ka se ka kibaruya lase u ma n'o tɛ ko a kɛ mɛ kamanagwanba ye nin waati la denw ma soir de Bamako ka ɲɛfɔli don ala ka kɔɲɔw bɛ nɔgɔya an bɛ bɔ soir de Bamako kɔnɔ an bɛ taa Mali aujourd'hui kɔnɔ ale ko cogo di Mali kan ka sigikafɔba dɔ kɛ malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ waasa bɛn ale ka se ka sabati cogo min na fasiriba y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko nin min kan ka kɛ bɛn ani kɛlɛ sabatili sira kan ko a ka wusa mɔgɔ minnu fana ni furukufuruku bɛ u ni jamana marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ sisan ko olu fana sen ka don sigikafɔba in na o dɔw bɛ nɔ olu bolola ka bɔ jamana kɔnɔ ka sababu kɛ o furukufuruku ninnu ye u ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o dɔ ye Dr Bubu Sise Mamadu Igor Jara bɛ o la ani fɔ taa se Cɛma Ibari Kulubali ma Dr Umar Mariko fana bɛ o ma kofɔliw na min bɛ mɔgɔ wɛrɛw kofɔ olu fana minɛnen don ka don kaso la i n'a fɔ Isaka Sidibe Buloma ɲɛmaakɔrɔ don Mamadu Jarasuba ani fɔ taa se Babaliba ale fana fo ka taa se mɔgɔ wɛrɛw ma i n'a fɔ Yusu Bacili ani maa caman wɛrɛ Rasbach ko Bakari Togola ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ a la ani Abdurahmane Nyang maa caman bɛ yen nɔ minnu minɛnen don dɔw yɛrɛ bolilen don fasiriba sɛbɛntiya k'a fɔ ko ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko sigikafɔ de don bɛn ka se ka sabati ani ɲɔgɔn cɛ jamanadenw ka se ka ɲɔgɔn faamu jamana ka basigi furukufuruku ka ban ko a ka wusa fo ka filɛ ninnu de don ko nin maa kofɔlen ninnu fana minnu ye maabaw ye jamana in kɔnɔ olu fana sen ka don a sigikafɔ la walasa min bɛ wele ko bɛn sabatili a sinsinnen jamanadenw ɲɔgɔn cɛ k'o fana ka sabati aujourd'hui Mali ka kuma don ala ka ɲa ka d'a ma André Traoré an bɛ bɔ Mali aujourd'hui kɔnɔ an bɛ taa Alliance Nouvelle kɔnɔ ale ko cogo di o sigikafɔ kelen ninnu sira kan i b'a ye k'a fɔ ko Usumani Sufi Mayiga ni ale ye a ko labɛn kuru ɲɛmɔgɔba ye ale y'a jira k'a fɔ ko a ka wusa jamanadenw ka kɛlɛw ni ɲɔgɔn faamuyabaliyaw ni farafarali ninnu ka se ka olu dabila ko gɛlɛya minnu bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an k'olu bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ni an b'a fɛ bɛn ka sabati n'an b'a fɛ ɲɔgɔn faamuya ka sabati ko a olu ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ yɛrɛ ka fɔ min filila o k'a fɔ ko karisa ye filila
mo fana ni bengele no kan ka fo bugo bengele do karsa kan cien ka fo o kuno de kara ko abise ka gla nga ko ni akara ka ko mamu ku datugu chogo dola o gela kana cien kana fo o ko abike amborasu ka antama ansur langa amatama ko abike o sabula ko na fo futna ye asika fola nga Ousmane Sufi Maïga ka fola ko cien bena fo la jere bay sen fe cien obi fo nyonye cien do am gonye ble o do manga ko ati manyachi kuma ni nouvelle alliance ya fo la kanya kadama ambe bon nouvelle alliance ko ambe ta mali tribune ko na le fena ko chogodi ale ko sefa wore milliard mugani woro de ma ko o be do tela 100 ka doni aye mali jamana kono o ko ibai ka foko ni musaka nda ko sika bokusube ko ni bajira ka foko te joro ka bokusube mali de ka mako nyesrawla on ga kuna tabe te glan ro membe on fer no ko jamana nyawo talaka kala do nyina ka beni o glani o ibai yore ni o ijinte farakoy ale ko chana o bulo wati dobo o laidu kuntara ka foko akobna sigisinga nga ko ka sifo bima tasmo mena sisima bo kaso chagadai bidatu wati mina kumbe mo ko meso wan binani uluka bara jolen kumba kono ko ni musa kam mi fona fle na do tela ko kanga jamana nyamgo hakli sama kata ni chagadai wulil no fe sabulo ko waje ka foko abike sababu yeka mo chama ka so siraw olu yakuba mo chama makobi nye mo chama fona bitte matrafa o ko ni akara ka be glan ro fe no ko fona na fa bi boya ko sebe jamana da sroma mo te fara ko kumbe ya folo o de ko do de datu o de datu glendo o na daile tu fasiri ba ka layini de o ka se ka daile wasa musa ka bammi do tila ka bo ko fe kana se fa wore milliard mo woni woro o ka tuwa ro ko jamana kuna mo tribune ko ta rega fenfe consomo malien mo do nakanya ta rega fenfe de mana yo bakla afgo e che fara ko antita bi darajin sa ala ka nya ka dama consomo malien o yante anda salo andre eko ale ko chukudi ale ko gafe sebeno ko anyo ko meba ko ale baro damna na février ka lo klem wante mene ya to sina fo klem wanna ni sini o ibai ka foko tako tanu worna de ni baraka ne bisigi barula sigi keno hakli jaga bo keno bisiga sen fe gafo fana be yira mukola ani kuma ni ladili ka chaman be di gafe na fa miye o fana mi focus be mo ye gafe do re fana be no lu tunne no ka wati jan olu fana bisiga boka yira mukola akon nu sen fe ko ni fenye ka se ka gafe sebeno timnanja ani ka gafe kala no fana timnanja bela jele ki jojo la ako tabulu na wasa gafe ko akake ko sabatileye o ko layini ye o de nyinanda ye fasiriba semencha ka foko ko daile ko na ibai ka foko gafe marayoro do olu daile la ninga bla mo ka bulu kan ako nu tabulu ko mo konna layini te fly do ma gafe ko kaseka do bala kusube akilla tara osram de kan les ego ka ko dam sablu ke bu ko fula ala ka nya ka dam ala ka jamana nyama jo Andre Traoré wa ma asalu anyami soro ko lasi awma bi Andre ali so na ode ni abuti ote ne ka rafa jiru kumbale bulu ambi do ke juma yare ala ka dam bela jirama